kanubaga kelen na bɛɛ lajɛlen fulen don fɔ aw sigiyɔrɔ la an b'a fɔ bɛɛ bisimila ka jɛmukan mandi kɛnɛ kan ni o ye ça s'exprime o y'a fɔ ka kuma di aw ma aw ka hakilinataw fɔ n'an bɛ dakun ta ka nɛgɛjuru sira labila a bɛ weleliw kɛ k'aw hakilinataw di o kan an ka bi jɛmukan dakun bɛ tali kɛ min kan o de ye an y'a ye k'a fɔ an bɛ wagati laban minnu na i ko sisan kɔrɔw du kɔnɔna na ni o ye du denkɛ fɔlɔ fo ka taa se du denmuso fɔlɔ ma u jɔyɔrɔ ka bon du kɔnɔ mansaw kɔfɛ u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ni mun ye u bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ walasa olu kɔmɔgɔw fɛnɛ u ka se ka don o ɲɛnada fɛ ɲuman na o n'a ɲɔgɔnna caman o de y'an ka bi jɛmukan dakun ye ni maa b'a bolo kɔrɔ an n'ale bɛna jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ jɛmukan dakun kan ni ale de ye madame Kadijatu Bayi kɛrɛnkɛrɛnnenya la communicanti don a bɛna ɲɛfɔli caman k'an ye jɛmukan dakun kan i ni ɲantuma madame Bayi. Nse abi i ni sɔgɔma n bɛ an lamɛnbaga ni an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ ye foli minɛ. Nse. An bɛna kuma min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔɔni nɛgɛjuru sira labila kama kanubagaw fana bɛ weleli kɛ k'u hakilinata di ne ɲininkali bɛ minnu bolo ka kɛ na minnu jaabi bi basi fosi t'a la dakuru ɲɛ kelen i bɛ se k'a fɔ kanubagaw ni filɛlibagaw ye Kadijatu yɛrɛ ye jɔn ye yanni an bɛ don kumaw kɔnɔna na. Ne tɔgɔ ye Kadijatu Bayi ne ye madame Danbele Kadijatu Bayi ye n sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲamana ma ne ye communicante ye donc n bɛ baara kɛ jamana cakɛda dɔ la nka n ye communicante ye n y'o kalan kɛ donc a ka di n ye sanga dɔw la k'an da don aw ka jɛmukanw na walasa an ka ɲɔgɔn masala diɲɛ n'a taabolow kan donc n bɛ yan o hukumu kɔnɔna de la bi. An bɛ fo an b'a mɛn den fɔlɔ du kɔnɔna na e yɛrɛ ka hakilina na den fɔlɔ a ka baara a jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn de ye du kɔnɔna na i ka hakilinaw la. Ayiwa bi i ka nin ɲininkali in diyara n ye kojugu ne y'a faamu ko den fɔlɔ jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye du kɔnɔ. N'i y'a mɛn ko den fɔlɔ yɛrɛ fɔlɔ den fɔlɔ de bɛ furu ɲɔgɔnma fila yɛlɛma ka kɛ masa ye o kuma o kɔfɛ n'Ala ye bange wɛrɛw nɔgɔya den wɛrɛw bɛ na nka furu ɲɔgɔnma fila k'a dɔn ko n kɛra masa ye a bɛ daminɛ den fɔlɔ de la o kuma ni o den fɔlɔ nana a kɛra cɛman ye a kɛra musoman ye k'a b'a nadon masa fila b'i hakili da a kan k'aw jigi da a kan don dɔ la olu ka relève bɛ n'u ye u jɔyɔrɔ o tabaga sɔrɔ la o bɛ k'u hakilina fɔlɔ ye i ka ɲininkali ye ko den fɔlɔ jɔyɔrɔ kan ka kɛ jumɛn ye den fɔlɔ kan ka kɛ du guloma de ni tubabukan na n'u ko ko pilier ale ye du guloma de masaw kɔfɛ den fɔlɔ de bɛ na k'a sababu kɛ a bɛ fɔ ko kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔn filɛ attention fɔlɔ n'o ye masaw ka lamɔ fɔlɔ den fɔlɔ ma ka di dɛ mɔgɔw b'a fɔ sisan ko lagare ma ka di c'est vrai lagare ma di mais den fɔlɔ ma ka di ne ka fɛn kɛla ka tɛmɛ ale lagare kan parce que yanni lagare ka na den fɔlɔ de nana fɔlɔ mandiya min bɛ den fɔlɔ bɛ mandiya min sɔrɔ den tɔ si t'a sɔrɔ donc a jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye o ye ka a tɔw ɲɛ minɛ n'a a y'olu ɲɛ minɛ olu bɛ ale kɔ minɛ o de ye kami b'a a ɲɛmɔgɔ tɔn filɛ ye n'ale ɲɛna a ka ca Ala fɛ den tɔw bɛ a filɛ n'u y'a filɛ a ka ɲuman sira fɛ bangebagaw fana bɛ nisɔndiya a kan ka kɛ maa ye maa ladiri maa tilenni i n'a fɔ mansaw fana kan ka tilen cogo min na mansa de kan ka o sira don den fɔlɔ kɔrɔ ni mansa ye o sira don den fɔlɔ kɔrɔ donc den fɔlɔ fana kan ka o sira de don a dɔgɔninw fana kɔrɔ donc den fɔlɔ jɔyɔrɔba b'a la an ka communauté kɔnɔna na. Yani an bɛ don kuma tɔ ɲininkali dɔ kɔnɔna na i ka kuma kɔnɔ sa i y'a jira k'a fɔ den fɔlɔ ma ka di yani n'an ye dakun ta sisan an bɛ yala an bɛ ɲininkaliw kɛ fo ka taa se an bɛ dakun bila dɔw bɛ batakiw ci an ma k'o hakilina di maa caman ka kuma kɔnɔna na o y'a jira k'a fɔ den fɔlɔ ale de ye tɔɔrɔlen don du kɔnɔ ale de ye tɔɔrɔbaga ye hali ni ale ni dɔgɔninw bilala ɲɔgɔn na jo bɛ di dɔgɔninw de ma ka fɔlɔ to
o bɛ u ka kuma b'a jira k'a fɔ min degun bɛ olu kan a tɛ den tɔw kan yalima an bɛ se k'a fɔ o ye maja yɔrɔ de ye. O yɔrɔ ye i ka nin ɲininkali fara diyara n ye kojugu de a ka ɲininkaliw kɔnɔna na ka sɛmɛ jamanadenw na u y'a jira ko den fɔlɔ kunnadonni ka girin kosɛbɛ o ye tiɲɛ ye dɛ n bɔra k'o de fɔ n ka kuma fɔlɔ la o den fɔlɔ ye masa filanan de ye donc a kunnadonni bɛ girinya jagoya la ni bi n'a tile tɛ an ka fɔlɔ n'a seginna kɔfɛ dɔɔni an mɔkɛw ni an ka cɛkɔrɔba faw tile la den fɔlɔ kabini a bɛ commencer ka kɔrɔbaya responsabilité dɔ tun bɛ d'a ma ka donc a kunnadonni bɛ girinya jagoya la mentalement n'o ye hakili la a b'a bila kunna masaw jigi bɛ ale de kan don dɔ ale ka se ka kɛ siniɲɛsigi ye a b'a bila kunna fana o b'a kunnadonni girinya n'ale ma ɲɛ est ce que a dɔgɔninw bɛna ɲɛ wa donc o ye charge mentale dɔ ye kunnadonni giriyalan ye bon k'a fɔ n'a ni dɔgɔninw bilala ɲɔgɔn na jo bɛ di dɔgɔninw ma ne b'a fɔ o yɔrɔ la o bɛ dépend du cogoya la o bɛ dépend mara cogoya la parce que hali sini yɔrɔ dɔw bɛ yen kɔrɔ ka place tɛ minɛ kɔrɔ jɔyɔrɔ ye dɔgɔnin jɔyɔrɔ ye dɔgɔnin jɔyɔrɔ ye donc o yɔrɔ la ne b'a ɲini mansaw fɛ bɛɛ jɔyɔrɔ ka d'i ma kɔrɔ jɔyɔrɔ ka d'a ma dɔgɔnin jɔyɔrɔ ka d'a ma mais kɔrɔ dɔw fana bɛ yen n'i banni jɔyɔrɔ la i bɛ kɛ jɔyɔrɔntan ye dɛ i n'a fɔ dɔgɔnin ɲɛba dɔw fana bɛ yen o bɛ kɔrɔ jɔyɔrɔ ta nka ne bolo ni mansaw tilenna ni mansaw ni ɲɛ bi yanni u ɲɛ ka datugu bɛɛ jɔyɔrɔ ka jira i la n'o kɛra kɔrɔ b'i jɔ a jɔyɔrɔ la a kan ka donni min ta a b'o ta dɔgɔninw fana ni min ta kan a b'o f'u ye ni kɔrɔ ni dɔgɔnin sera ɲɔgɔn ma kɔrɔ bɛ wele ani mun ka kan ka hakili de b'ale la o parce que depuis a fitinin hakili de bɛ don ale la k'a jira i jɔyɔrɔ ye mun ye donc a bɛ wele de ka o hakilila minnu donna la k'a b'a ka dɔgɔ ka hakili jigin olu la a kana ɲinɛ o kɔ dɔgɔnin fana bɛ wele hali n'a ma kɛ k'u bɛɛ wele ɲɔgɔn fɛ i kɔrɔ de ye nin ye a ka jira dɔgɔnin na depuis a ka dɔgɔ k'a kɔrɔ y'a kɔrɔ ye hali n'a ye fɛn sɔrɔ ka tɛmɛ a kan a se ka kɔrɔya n'a ye. fɛn ko ye yɔrɔ yɛrɛ kosɛbɛ an kan k'an sɔnni sigi o yɔrɔ kan parce que an bɛ don min na i ko bi du dɔw yɛrɛ kɔnɔ ni fɛn bɛ min kun o de bɛ lamɛn o de ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ ta en valeur fo a bɛ kɛ sababu ye kɔrɔ dɔw yɛrɛ u b'u sen bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen na parce que i ka kuma la i y'a jira k'a fɔ ni kɔrɔ y'a jɔyɔrɔ bila o yɔrɔ fana b'a la n'i y'a ye i dɔgɔnin bɛ ka ta ka da i sanfɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na ko parce que dɔw b'o kun diyagoya don i fana b'i écarter i bɛ se ka jumɛn fana fɔ o yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔrɔw kana o n'a ta o ta u ka n'u place bila dɔgɔninw ye. ayiwa alhamdulilah i ka bi kuma ninnu ma nɔgɔ dɔɔnin wajibi an bɛ da don a la dɔɔnin kosɛbɛ an ka jamana taabolo kama dukɔnɔnaw sigikanw kama mais ni ko ma ɲɛ kɛli kɔ a t'i ban fɔli ma o yɔrɔ min ye nin ye n b'a fɛ dɔgɔninw k'a dɔn ko ni kɔrɔ ma fɛn sɔrɔ a ka fugariya tɛ ni dɔgɔnin ye fɛn sɔrɔ ka tɛmɛ kɔrɔ kan i ka cɛsiri fana tɛ ala di ye nin bɛɛ ye c'est vrai kɔrɔ dɔw bɛ yen olu b'u yɛrɛ kɛ jɔyɔrɔntan ye u ka kan ni jɔyɔrɔ min u ban o jɔyɔrɔ la k'u sira kɛ nafolo ye ala ta ye garijɛgɛ don sinon dɔw bɛ yen nɔ a bɛ bange k'a fa n'a ba to baara la fa ni ba bɛ baara kɛ ka baara kɛ mais o tɛ kɛ nafolotigi ye mais den san damadɔ kɔnɔna na o y'o denw bange ala k'o garijɛgɛ o bɛ nafolo sɔrɔ donc o bɛ cogo min na kɔrɔkɛ fana bɛ ten i kɔrɔkɛ bɛ se ka bange i ɲɛ a bɛ baara kɛ ka baara kɛ mais n'ala m'a da nafolotigiya kama a t'a sɔrɔ donc ni dɔgɔnin ye nafolo sɔrɔ hakili de bɛ baara kɛ o yɔrɔ la n'o kɛra ka mansaw ɲɛ yɛlɛlen to mansaw kan k'u jɔyɔrɔba ta
yanni o ɲɛ ka datugu parce que o ko in filɛ yɔrɔ min na sisan an ka duba caman yɛrɛkɛla k'a sababu kɛ nin ko ninnu ye dɛ fɔlɔ la nasɔngɔ tun bɛ bɔ so kɔnɔ ni musokɔrɔba bɛ yen u bɛ taa nasɔngɔ di musokɔrɔba ma kalo mana sa minnu bɛ kalo baara la minnu bɛ tile baara la mun mana sɔrɔ walima cɛkɔrɔba bɛ so kɔnɔ u bɛ taa wari di cɛkɔrɔba ma ni wari dira cɛkɔrɔba ma ni cɛkɔrɔba yɛrɛ bɛ dɔ la cɛkɔrɔba bɛ malo ta don o don sɔgɔma mun bɛ ja la a bɛ nasɔngɔ di musokɔrɔba ma a b'a di buramuso ma e cɛ ye nin bɔ i t'o dɔn e cɛ de ye malo sɔngɔ bɔ i t'a dɔn malo sanna cogo min na musow tun t'a dɔn nka bi an musow an b'a ɲini k'a bɛɛ ɲɛdɔn an bi tulo jukɔrɔ kuma kɛ cɛw la bon ni cɛ kɛra hakili fɛgɛma ye parce que adamadenw dacogo tɛ kelen dɔw bɛ yen cɛ dɔw bɛ yen a hakili ka fɛgɛ dɔw bɛ hakili ka girin dɔw bɛ yen olu kunkolo ka gɛlɛn donc ni ala ye muso min garijɛgɛ don cɛ la cɛ min hakili ka fɛgɛ fo muso ka kɛ hakilima ye sinon ni e y'a ɲini k'a sɔgɔbɛ k'a dɔn n'o cɛ de bɛ nin bɔ o tuma na gabugudaw la barokɛdaw la kunnadali bɛ na ni ne cɛ tɛ nin tɛ kɛ dɛ o bɛ na ka na o kɔrɔmatigɛliw fɛngɛ walima u b'a bila u ka statut la diɲɛ laban réseau ko kelen in na a banna dɛ donc o bɛɛ bɛ na ni farali ye o bɛ se ka na o balimakɛ ninnu parce que cɛyafan de ka ca nin ko in kɔnɔ quoi sinon den fɔlɔ musoman caman bɛ yen den fɔlɔ musoman fana bɛ yen cɛyafan na n'o kɛra sisan o mana kɛ ko wari bɛ kɔrɔkɛ de bolo kɔrɔkɛ de bɛ du ta fɔlɔ la a bɛ kɛ ten ni fa tɛ fa ni ba tɛ yen n y'a fɔ cogo min na musaka min bɛ di a bɛna di kɔrɔkɛ ma kɔrɔkɛ b'a géré mais bi bɛɛ ko n yɛrɛ kun an musow fana bɛ cɛw su kana sɔrɔ ma danga de bɛ yen quoi n'an bɛna an denw fana il faut que ka fɛn dɔ bila an denw na kan an denw ka avenir préparer ne bolo avenir préparer tɛ tɛmɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kan an mansaw ye mun fɔ an ye an mansaw ye mun fɔ an ye i b'a ye cɛ kelen den muso kelen denw ni ɲɔgɔn kɔrɔma tigɛ u ka statut ni fɛngɛw la comme quoi ne ba de sɔnna tɔw ba ma sɔn ou bien fɛngɛ mais aw bɛɛ ye muso kelen denw de c'est vrai k'a b'a la ka diɲɛ da an ka fɛngɛw la a bɛ fɔ ko muso mana munu a barika bɛ don i denw na bon ni e y'o fɔ o yɔrɔ la aw ba munna aw bɛɛ lajɛlen de mais ni e y'o fɔ o yɔrɔ la i kan ka miiri ko garijɛgɛ de ye baara kɛ sinon baara sɛgɛn a bɛɛ kan ka dɔ sɔrɔ a la a bɛɛ kan ka dɔ sɔrɔ a la donc moi j'aimerais il est temps aussi que an b'an disi gosi n'an baw ka ɲuman ye a ka kan yɛrɛ de an baw ka kan ni o ye mais an k'a to fana an baw fana k'u disi gosi n'an ye sa an yɛrɛ fana ka jɔ o wagati sera an baw ye dilanni min kɛ u m'u balimaw labila an ka ɲɔgɔn minɛ malgré que ko mana kɛ cogo o cogo nafolo kana an fili an yɛrɛ ma bɛɛ ka to i suguya la o ka fisa kosɛbɛ o yɔrɔ faamuyara an bɛ se k'a fɔ an bɛ waati min ko sisan den fɔlɔ a bɛ se ka a yɛrɛ ka an parce que surtout an bɛ exemple ta an bɛ jamana mun na an ka jamana a ma nɔgɔn jamana ma nɔgɔn sisan wagati ma nɔgɔn sisan denkɛ fɔlɔ bɛ se ka a jɔyɔrɔ kɛ ka tila ka dɔgɔninw fana ta kɛ cogo di e yɛrɛ hakili la ka sɔrɔ a ma don a yɛrɛ gasi la k'a ma don dɔgɔninw fana gasi la bon n'i ko a jɔyɔrɔ denkɛ fɔlɔ bɛ se k'a yɛrɛ jɔyɔrɔ ta ka sɔrɔ a ma don dɔgɔninw gasi la a ma don a yɛrɛ gasi la o ka nɔgɔn kojugu parce que n'a fɔra ko i ka jɔ i jɔyɔrɔ la a ma fɔ i ka duden bɛɛ ta kelen kelen k'a bɛɛ da i kɔ la o kɔni ala de bɛ se jɔn bɛɛ kɔrɔ kosɛbɛ mais se ye mun ye e k'i seko ni kɛ bani dɔ bɛ yen se b'a ye nafolo la dɔ bɛ yen se b'a ye hakili ɲuman na dɔ bɛ yen se b'a ye sen fila la ka balimaya tagama donc bɛɛ n'i se de don ni ala y'i kɛ den fɔlɔ i kɛra musoman ye i kɛra cɛman ye parce que an bɛ ka taa cɛmaya fan o de ka ca kosɛbɛ problème ka ca yɔrɔ de la o de degun ka ca mais i kɛra cɛman ye
i kɛra musoman ye ne bɛ musoman dɔw dɔn denmuso fɔlɔ dɔw dɔn o jɔlen bɛ n'u dɔgɔninw ka ko bɛɛ ni n ko ka jɔn n'a ye kungo mana wuli a bɛ sara u la hali ni musoman furula ka taa cɛla la o t'a bɔ a ka denmuso fɔlɔya la a t'a bɔ a la c'est vrai a taara dɔ de ka du jɔ mais aw jamu b'a la donc a kana kɛ bolo kɔfɛ fɛn ko parce que musoman de don a caman bɛ an ka société la musoman minimiselen don kojugu donc sisan n y'a fɔ cogo min na a ma kɛ k'a bɛ bɛɛ ta k'a da kɔ la kelen-kelen mais a ka to a jɔyɔrɔ la hali ni dɔgɔninw y'a essayer ka sira bila a ka sira don u kɔrɔ n'u sɔnna alhamdulillah a y'a seko kɛ mais n'u ma sɔn parce que bi tile don dɛ n'u ma sɔn fana mentalement ale yɛrɛ a yɛrɛ b'a dɔn a hakili la ne kun kan ka nin kɛ n y'a kɛ mais n'i m'a kɛ n'a tiɲɛna i ɲɛna i yɛrɛ kunkolo tɛ lafiya i b'a fɔ ne kun kan ka nin kɛ ni ne kun ye nin kɛ peut-être a kun bɛna ɲɛ mais ni i y'a kɛ n'a ɲɛna alhamdulillah n'a ma ɲɛ fana i seko kɛ dɔgɔninw fana tɛna fɔ ko an kɔrɔ ma seko kɛ o tɛ seko fɔ donc dɔgɔninw ka sɔn kɔrɔ ka kɔrɔya ma mara ka segin so quoi en un mot parce que diɲɛ bɛ ka taa taabolo min na ni an yɛrɛ ma kɔrɔw jɔyɔrɔ yira est-ce que an bɛ se ka yira an denw na ko kɔrɔ jɔyɔrɔ ye nin ye a ma nɔgɔn donc il faut que an yɛrɛ k'a yira de fɛn dɔw bɛ yen a bɛɛ tɛ se fɔli ma denw a ma se k'a fɔ den ɲɛna ko nin kɛ a bɛ taamasiyɛn dɔw ye an faw tun bɛ balimamusow sira taama an faw tun b'u balimakɛw sira taama bon n'an yɛrɛ y'an balimamusow sira taama an y'an balimakɛw sira taama denw b'o ye u bɛ kɔrɔbaya n'o ye n'o kɛra a ma se fɔli ma u b'a ye de fɛn dɔw ye yeli de donc n'u y'a ye u fana b'o sira taama donc kɔrɔ ka to a kɔrɔ place la dɔw fana si ka n'i ba i jɔyɔrɔ la n y'a fɔ cogo min kɔrɔ kana ba a jɔyɔrɔ la n'o tɛ i bɛ kɛ jɔyɔrɔntan ye sinon i bɛ kɛ dutigi kɔrɔkɛ ye ala k'an kisi o ma dutigi kɔrɔkɛ m'o faamu ta dutigi kɔrɔkɛ on a l'habitude de le dire mɔgɔw b'a fɔ ko dutigi kɔrɔkɛ ne y'a ɲini k'a dɔn ko dutigi kɔrɔkɛ ye jumɛn parce que dutigi ye dutigi de nka kɔrɔkɛ mɔgɔw b'o bɛ sɔrɔ ko sisan ni dutigi min bana dutigiya ma fɛngɛ fila bɛ n'a bana dutigiya ma o tuma dɔgɔninw bɛ dutigiya bɔsi a la o tuma dɔgɔnin kɔrɔkɛ t'ale o bɛ dutigi kɔrɔkɛ soit dɔgɔnin ɲɛda min fana mana dutigiya bɔsi a kɔrɔkɛ la n'a bolofɛn ye o fana bɛ kɛ dutigi olu bɛ kɛ dutigi ye dɔgɔnin bɛ kɛ dutigi ye e bɛ k'a kɔrɔkɛ ye donc a fɛn fila don bɛɛ k'i jɔ jɔyɔrɔ la dɔrɔn an mɔ voilà an bɛ taa kɔfɛ dɔɔnin i n'a fɔ ka kuma la y'a jira k'a fɔ fɔlɔ ko caman bɛ yɛlɛmaw kɛra fɔlɔ ni sisan ɲɔgɔn cɛ hali ni an tɛ se ka bɛrɛ fɔ fɔlɔ kow la nka e yɛrɛ ka hakili la dutigiw ni an bɛ se k'a fɔ ten den fɔlɔ u jɔyɔrɔ fɔlɔ ani sisan ta yɛlɛma mun donna a la ani fana u ka jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye walasa u dɔgɔninw u bɛ se k'u suit cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye i n'a fɔ fɔlɔ a tun bɛ kɛ cogo min ni kɔrɔ tun ko min o de don hali ni mɛlɛkɛ nana a tun tɛ bɔ o cogoya la a tun bɛ taa o sira de fɛ mais an b'a ye k'a fɔ sisan o yɛlɛmaw caman donna o yɔrɔ ninnu o yɛlɛmaw bɛ se ka na u nɔkɔrɔ la cogo di e yɛrɛ hakili la ayiwa i ka nin ɲininkali fana nafaba b'a la yɛlɛma ni yɛlɛma ye a ka ca a bɛ ga min kɔnɔ ka tɛmɛ a tɛ ga min kɔnɔ sinon ga dɔw bɛ hali sini kɔrɔ ye kɔrɔ ye fa ye fa ye ba ye ba ye mais ga caman bɛ yen fa banna faya ma ba banna baya ma n'o kɛra denw bɛ sɔn denya ma ni denw ma sɔn denya ma est-ce que kɔrɔ bɛ dɔgɔnin bɛ sɔn dɔgɔninya ma kɔrɔ bɛ sɔn kɔrɔya ma olu tɛ sɔn ne bolo nin bɛɛ bɛ bɔ sanfɛ de ka jigin ne ko sanfɛ ka jigin masa an baw k'a kɛ to an faw k'a kɛ to vraiment n b'a fɛ u k'an dɛmɛ an fa n'an baw minnu bɛ balo la u k'an dɛmɛ hali bi walasa an bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ
i n'a fɔ i y'a fɔ k'a ka yalayalaw y'a yira mɔgɔ caman ye kuma caman fɔ bon ne yɛrɛ fana ka baro daw la n y'a ye mɔgɔ caman bɛ jigina sɔrɔ masa kunda u k'a kɛ to kuma n'a fɔ cogo o bɛ jigina sɔrɔ masa kunda den fɔlɔ ma ka di lagare ma ka di fɛntigi ma ka di mais a mana kɛ cogo o cogo masa k'a yira den bɛɛ la ko den bɛɛ ye kelen n'o kɛra lamɔ bɛ ɲɛ ni lamɔ ɲɛna ka ban a ma se k'a fɔ ko dɔgɔninw a ye sɔn kɔrɔ ye fɛn bɛɛ bɛ lamɔ de bolo mara in de ye fo mara ka segin so de ni mara seginna so dɔgɔnin k'a dɔn k'a ye dɔgɔnin ye kɔrɔ k'a dɔn k'a ye kɔrɔ ye mansaw yɛrɛ fana olu k'an dɛmɛ an ka kafolen ka to an kana yɛrɛkɛ mansa dɔw bɛ yen u ka fɔliw la barodaw la ni den dɔw bɔra sisan a b'a fɔ dɔn nin bɔra yan sisan a ye nin ko in de kɛ yan sisan a ye nin fɔ i ma sisan o bɛ dilan cogo di bɔra e yɛrɛ da e mun kan ka k'a ɲɛ voilà e mun kan ka kɛ mais hali n'a nana fɔ e dɔgɔnin de ye nin ye walima e kɔrɔ de ye nin ye n t'a fɛ ka nɛmɛ da tuguni ni u nana kɛ e y'i seko kɛ masa o ma sɔn fɔlɔ la an ka cɛkɔrɔba n'u an ka musokɔrɔbaw fɛɛrɛ tun b'olu bolo dɛ ni denw tun banna u ye fɔli ma u bɛ ba bɛɛ ka dumuni na u b'a fɔ n'o de don ne tɛ dumuni yɛrɛ kɛ n t'aw ka dumuni yɛrɛ kɛ a bɛ bɛɛ budi ne min nana fɔ sɔgɔma n b'a ni sɔgɔma sɛgɛ ba ni sɔgɔma sɛgɛ o fana tun ye mara dɔ de ye éducation dɔ de ni e b'a dɔn e ba k'a datigɛ i la i fa k'a datigɛ i la n'a ka funu i ka dumuni na o bɛ mun da i dusukun kan nka fɔlɔden ni biden tɛ kelen ye dɛ n'o tun kɛra anw na fɔlɔ la an t'a dɔn k'an bɛ taa yɔrɔ min yɛrɛ i t'a dɔn i bɛ mun yɛrɛ kɛ n'i b'a datigɛ la i b'a yira a yira la mais i b'a ye den dɔw bɛ yen bi n t'a fɔ yɔrɔ bɛɛ dɛ mais a denw bɛ yen olu b'u kamankun bɛɛ k'u ba kunbɛn ala k'an kisi k'an taga bon ni den y'o kɛ mansa la yɔrɔ min na o bɛ se ka kɔrɔ bonya o bɛ se k'a fɔ dɔgɔnin ma ko n bonya fana kɔrɔ yɛrɛ t'a jigi da o ka bonya kan voilà kɔrɔ t'a jigi da o kan bon ni kɔrɔ min fana y'o kɛ est ce que dɔgɔnin i bɛ jigi da den ye dɔgɔnin k'aw la bilen i tɛ se o y'o ko nɔgɔyalen donc vraiment toujours bɛɛ k'i jija kɔrɔ k'i jija dɔgɔnin k'i jija hali bi kuma in tɛ taa k'o yɔrɔ dan quoi bɛɛ k'i jija i jɔyɔrɔ in de la mara ka segin so walasa an ka sini kana tiɲɛ parce que situation bɛ ka dégrader bon bamanankan na a bɛ ka tiɲɛ dɔɔnin ka taa nka a bɛ ka taa taabolo min na voilà a degun bonyanen don kosɛbɛ mais minɛn dɔ jɛngɛnen don a kɔnɔfɛn ma bɔ n'an tora hali bi ka kuma ɲɔgɔn ye ka hakililajiginw kɛ k'a miiri an bɛnbaw la parce que an b'a fɔ ne bɛnbaw ye nin kɛ ne bɛnbaw mana nin kɛ Sunjata Keyita ninnu ye nin kɛ olu ye nin bon an fana k'a to a ka fɔ k'an yɛrɛ fana ye fɛn dɔ kɛ sa an kana to dɔrɔn k'an bɛnbaw majamu kosɛbɛ donc an k'a to an denw fana ka se k'an majamu n'u y'an majamu olu fana denw ka se k'u majamu ɲuman sira fɛ il est temps vraiment o wagati sera yani an ka nɛgɛjuru sira labila kanubagaw ye an bɛ nin ɲininkali laban kɛ ka sɔrɔ ka nɛgɛjuru sira labila ni o ye bɛɛ ka to i jɔyɔrɔ la faamuya ka kɛ an ko to o ko hukumu kɔnɔna na denmisɛnw dɔgɔninw fana olu bɛ se ka kɛ sababu ye cogo di ka kɔrɔw dɛmɛ k'a kɔkɔrɔma don a ka jɔyɔrɔ la du kɔnɔna na i yɛrɛ hakili la denmisɛnninw bɛ se ka kɔrɔ dɛmɛ cogo min na o ye ka a bonya an mana munumunu cogo cogo an tɛ taa ka bonya dan an mana munumunu cogo cogo an tɛ taa ka mara dan ko tɔɲɔgɔntala de bɛ karata buguni mɛn si la n'o tɛ fan bɛɛ bɔda ye n'i bolo bɛ k'a fara yɔrɔ wɛrɛ bɛ bɔ yen fɛ mais n'a y'a to ɲɔgɔn ta la o b'a mɛn si la dɔgɔnin mana kɛ cogo o cogo n'ala y'i garijɛgɛ bonya ka tɛmɛ kɔrɔ ta kan i ka sɔn dɔgɔninya ma kana bɔ o hukumu kɔnɔna na i ka kɔrɔ in dɛmɛ garijɛgɛ ye ala ta ye toujours n bɛ segin o kuma kelen kan parce que ni ye dɔgɔ caman kuncɛ bonyani kɔrɔkɛ ma a bɛ se ka kɛ kɔrɔkɛ
kɔrɔkɛ fana tilenni man ca kɔrɔ tilenni man ca mais dɔgɔnin fana ɲɛdonna o bɛɛ y'o mara kelen n'a yirala la k'a jɔyɔrɔ ye nin de a b'an ka bɔ o kɔnɔna na ni ala y'a kɛ k'i garijɛgɛ bonyana n'i kɔrɔ ta ye ne bɛ famille dɔ dɔn an tɛna tɔgɔ fɔli kɛ n'u bɛ taa dɔgɔnin ni kɔrɔ bɛ taa yɔrɔ la a bɛ u kan ka taa bonya mun kɛ a yɔrɔ la a b'a di kɔrɔ ma n'an taara a filɛ nin ye an ka bonya filɛ a bɛ taa di au nom de la famille o ye dɔgɔ min ye kɔrɔ dɔn k'a to a danbe la k'a ka kɔrɔya segin a ma ni kungo bɛ famille kɔnɔ dɔgɔninw bɛ wuli ka se kɔrɔ de ma normalement a kan ka kɛ ten i n'a fɔ ni masa de bɛ denw kafɔ donc dɔgɔninw u k'a lajɛ hali bi u k'u kɔrɔw dɛmɛ an kana kungo kɛ an yɛrɛ kelen an k'a lajɛ an ka segin kɔrɔlen ma an musow an k'an cɛw dɛmɛ o yɔrɔ la kosɛbɛ hali ne cɛ ko k'a b'a fɛngɛ karisa i kɔrɔw bɛ yen dɛ a hakili jigin n'a sɔnna i ta ma alhamdulillah n'a ma sɔn i fana y'i jɔyɔrɔ kɛ o yɔrɔ ne bɛ sinsin o kan kosɛbɛ dɛ musow jɔyɔrɔba bɛ nin ko in na an jɔyɔrɔ b'a la dɛ an jɔyɔrɔ bɛ cɛw dɛmɛni na an jɔyɔrɔ bɛ du jɔli la i n'a fɔ an jɔyɔrɔ bɛ jamana jɔli la cogo min na ni muso sɔnna du bɛ jɔ dɛ ni muso sɔnna du bɛ jɔ ni muso sɔnna jamana bɛ jɔ mais ni muso banna u b'a fɔ cogo min ko fɔlɔ la ko n'a kun fɔra ko cɛkɔrɔbaw ka hakilina don k'u b'a fɔ ko an bɛ taa an da k'an miiri ko ni dugu jɛra an bɛ jaabi di o b'a sɔrɔ musokɔrɔba min bɛ so kɔnɔ a bɛ t'o ɲininka hakilina la n'o y'a hakilina min fɔ a t'a fɔ k'a b'o bɛɛ ta mais a bɛɛ ɲuman b'o kɔnɔ a b'o tɔmɔ k'o fara a yɛrɛ ka cɛkɔrɔba hakili la ka n'o fɔ donc o yɔrɔ la an bɛ cɛw fana wele an bɛnbakɛw ma ban u ma o fana kana ban u kana musow ka fɛn bɛɛ fili ni muso min ko k'a b'o sɔn hakili la u ka a lajɛ ni ɲuman b'a kɔnɔ dɛ u b'o ta k'o fara u yɛrɛ ta kan n'o kɛra u ka baara kɛ ni o ye kɔrɔ b'o la dɔgɔnin b'o la n'o kɛra ɲuman bɛ kɛ donc dɔgɔninw k'u jija hali bi kɔrɔw dɛmɛni na i n'a fɔ kɔrɔw fana k'u jija dɔgɔninw dɛmɛni na i ka kuma yɛrɛ la ne muso yɛrɛ y'a cɛsiri a la hali ni bɛnbaliya ko k'a bɛ na muso bɛ se k'a dilan balimaw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ aw bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di an ka jɛmukan da kun ka nɛgɛjuru sira la ni o ye bamanankan na 93 91 68 92 ni aw fana hakilina ye min ye an b'a fɔ aw ye n'a ye weleliw kɛ n'an m'an sɔrɔ aw kana décourager aw bɔ timinadiya weleli la n'a y'an sɔrɔ fana to ka hakɛ to aw ka mabɔ teliw la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ cogo min na an ka jɛmukan da kun bɛ tali kɛ min kan o de ye an y'a ye k'a fɔ ko caman bɛ yen yɛlɛma donna ko caman na an tun b'a dɔn fɔlɔ kɔrɔ de ye kɔrɔ ye kɔrɔ mana bila yɔrɔ min masaw kɔfɛ du kɔnɔ a tun tɛ bɔ o la nka an bɛ don min ko bi maa si tɛ si lamɛn kuma dɔw la yɛrɛ dɔgɔ yɛrɛ b'a ɲini ka kɔrɔ jɔyɔrɔ ta du kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ fɛn t'a kun fɛn bɛ dɔgɔ de kun dɔgɔnin de bɛ a laɲini ale min ye fɛntigi ye ale de bɛ du ko bɛɛ gérer ale de bɛ décision bɛɛ ta wa bɛɛ k'a tugu ale kɔ o décision na min ye ko ye ko min man kan ko min cɛman ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka farali nana du kɔnɔ bɛnbaliyaw o n'a ɲɔgɔnna caman aw fana hakilina ye jumɛn ye maa minnu bɛ yen ni aw bɛ fɛ ka ladilikanw di an bɛ se k'a fɔ aw bɛɛ bɛ se ka weleli kɛ o hukumu kɔnɔna na n'aw bɛ fɛ ka ɲininkali fana kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi baasi fosi t'a la aw kana décourager weleli la. Allo i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? An bi sigiyɔrɔla mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na hakilina jumɛn ye jɛmukan da ko kan? An b'a la ka jɛmukan min lamɛn n'a y'a sɔrɔ a bɛ basi min ka cɛ an k'o bɛɛ ta. I n'a fɔ maakɔrɔbaya la n'o ye denmusokɔrɔko ye. Sisan a cɛnni yɛrɛ de fanga bɛ yan an bɛ dusu kɔnɔ ale ka fanga bɛ yan fana na. Kosɛbɛ. Parce que anw fɛ yan ni mankan yɛrɛ kɛra du kɔnɔ k'a fɔ ko dɛmɛ bɛ taa muso den musoman saba de kan ka
balimaw sigi o kuma ka a ka hakila fɔ a ka du dilanli fɛ kosɛbɛ nka sisan ni sisan cɛnni yɛrɛ bɛ ekɔlitigi fɛ ni n'a ka donna du kɔnɔ dɔrɔn b'a sɔrɔ denmusomanw ni fara bɛɛ bɛ ka taa bɛɛ fɛ o bɛ kɔlɔlɔ don o muso kɔnɔ ka taa sarali ma a fanga bɛ yɛlɛ kojugu ni m'a fɛ ka n da don a ka dɛgɛ la n'o yɛrɛ bɛ yen o diyara n ye o diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo i ni ce ka hakilinaw na an y'o de fɔ maa minnu bɛ fɛ k'u hakilina di aw bɛ bisimila kɛnɛ in kɔnɔna na jamukan in dayɛlɛla o de kama hakilinaw ka fara fara ɲɔgɔn kan ɲuman ka taw la walasa waleya minnu bɛ sen na u bɛ se ka dabila cogo min allo n'a y'a wele n'a ma sɔrɔ a kana décourager a bɔ timinadiya weleli la allo tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ min an bɛ kucala n'a lamini bɛ fo i tɔgɔ la i hakilina jumɛn jamukan da kun kan an b'i fo Amadu i hakilina jumɛn an ka jamukan da kun kan ni nana du kɔnɔ a b'a fɔ du tɛ bɛɛ kosɛbɛ ala ye mɔgɔ da min gɛrɛsɛgɛ kelen o ye tiɲɛ ye n'ala ye gɛrɛsɛgɛ d'i ma i kana bila i kunna k'i ka cɛya de kosɛbɛ ala de y'a d'i ma ni fɛn o fɛn kɛ an n'a fɔ dɔrɔmɛ k'i kɔrɔkɛ bolo i bɛ taa bonya d'a ma o ye tiɲɛ ye ni i muso ni kɔrɔkɛ muso y'o ye ko caman bɛ yen muso bɛ fɛ ka ta ka kɔrɔkɛ muso tɛgɛ la a b'a dabila o ye tiɲɛ ye mais n'a yela k'a fɔ ko muso y'a ye k'a fɔ olu cɛ de ye dɔrɔn wari b'u bolo ale bɛ fɛn k'a kun fɛ a ka taara fɛ cɛ la kɔrɔkɛ fana sɔrɔ a ma nɔgɔn ni fana k'o bɔ a kɔrɔ yɛrɛ fana o bɛ diya bɛɛ ye a faamuna o ye hakilina ye o diyara n ye kosɛbɛ i ni ce ka hakilina la yarabi ala ka bɛrɛ da yɛrɛ la amina yarabi ala ko duwawu bɛɛ lajɛlen min na b'i fo halisa an b'o de fɔ mɔgɔ kelen hakilina kelen bɛɛ lajɛlen bisimila kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ fɛ k'u hakilinaw di allo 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 an tɔgɔma nse i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Yusufu Dramé don ka bɔ Jelibugu la an bɛ Jelibugu na lamini bɛ fo Yusufu tɔgɔ la i Dramé anba i hakilina jumɛn jamukan da kun kan n ka foli b'i la ni ka invité a ye foli minɛ nin wagati in na a ka fɛn dɔ min kan n'o ye den fɔlɔ jɔyɔrɔ ye du kɔnɔ den fɔlɔ ye mansaw ka yɛrɛ filɛ i n'a fɔ u ja kosɛbɛ mansaw bɛ cogo min na den fɔlɔ ka mara bɛ na o cogo de la o ye tiɲɛ bon ni den fɔlɔ nana du kɔnɔ i n'a fɔ i ka invité a fɔ cogo min ale de bɛna ka na du kɛ du ye o ye tiɲɛ ye k'a fɔ ko denbaya kosɛbɛ mais tɔ minnu bɛna bɔ a la bon mara cogoya la mansaw jɔyɔrɔ de ka bon o la kosɛbɛ kosɛbɛ ni den fɔlɔ nana n'a ye ko kɛ ni denmisɛnnin nana dɔgɔnin nana ka na fara a kan pour que dɔgɔnin ka sɔrɔ in bonya n'u sera ɲɔgɔn ma pour que mara ka se ka ɲa kɔrɔw bonya ka to yen ka na girin ka dɔgɔnin jalaki kɔrɔ ɲɛna a b'a ɲɛ don a la hali ni fɛn fɛn k'a bɛ kɛ i b'i dɔgɔnin jalaki hali k'a kɔrɔfɔ kɔfɛ i b'i kɔrɔ in ɲɛ fɛ k'a ka fili jira a la kosɛbɛ ni lamɔ taara o sira fɛ tuma bɛɛ dɔgɔnin bɛ kɔrɔ bonya ye o ye tiɲɛ ye ka to ka kɔrɔkɛ nɛni dɔn i bɛ to k'a lagosi dɔgɔnin ɲɛna a bɛ dɔgɔnin jala gɛlɛya la kosɛbɛ mara in kɛcogo yɛrɛ fɔlɔ fɔlɔ mansaw ka lamɔ ni mara cogoya de bolo sabu ka d'a kan den fɔlɔ n'a kɛra cɛ ye du jigi fɔlɔ fɔlɔ y'ale de mansaw kɔfɛ kosɛbɛ bilasirali ni dɛmɛ sira la ka ni lamɔ ma ɲa
ba na ni ke ni ke oiche ina ko la ro ma on ta folo aha ati mo ko kan ko to du marali la aha ni du to ni na du ni ke na to mo jaba ko ko ka wuli ka to do ni aha o to ni hakilla do ka ko ja ko ko to falu to wuli ka du to ka do ni aha ba do ni bi lamo no lamo e aha aba ko ani ko ka ni to ka du to la ko to ba na ni kuna ta tira fa ko ka ma oiche ni ni mara bilbil da mu ni ka adamadu tini ko ron do tini yona aha sona ka sabari wula ka duri tu dogoni tu dogoni mana nyine to ko do ko ka awo ate ko ka ba ko ka ma ko sebe ka dogoni ko ka na tara ma dogoni de mina ka di ko ka ma abna ni mala gelalu ni ta abna ni ben saba gelalu ni te abina nay o ko mo ta ni ko muta da ko plan para ka maka o ko indi o jarani ko sebe amina rabbi ala ko duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an b'i fo ka commune 1 bɛɛ lajɛlen fo an balimakɛ tɔgɔ la Kidaramira a hakilina ye an mago b'o n'a ɲɔgɔnnaw caman de la i ni ce i ka hakilina ninnu dili la allo allo waaleykum salam tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min an bɛ Yusuf fo i hakilina jumɛn jamukan da kun kan alhamdulillah ala jirga salam tarakan o diyara n ye kosɛbɛ an b'a fo ka barikada an ye foli minɛ caman tɛ jɔ ye aha foli diyara n ye an b'i fo halisa a b'aw hakilinaw di ni ɲininkali bɛ minnu bolo ka kɛ na an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la an mago bɛ ni hakilinaw n'u ɲɔgɔnnaw de la k'olu fara ɲɔgɔn kan walasa bɛɛ bɛ se ka cogo min allo allo hakɛ to i k'i mabɔ tele la walima i k'a faga walasa an bɛ kumakan mɛn ka ɲɛ an b'a fɔ kanubagaw ye hakɛto ɲini yɛrɛ de don n'a y'an wele n'an b'an sɔrɔ a kana décourager n'an y'an sɔrɔ fɛn a bɛ hakɛto a ka to k'aw mabɔ telew la walima k'u faga walasa an ma kumakanw mɛn ka ɲɛ cogo minnu na allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min allo an n'ale ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ allo tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min an bɛ kita n'a lamini bɛ fo i tɔgɔ la i hakilina ye jumɛn ye jamukan da kun kan ahan a ka di mɔgɔw ye a bɛ misiri di mɔgɔw ma quoi kosɛbɛ o y'an ka laɲini ye adamadenya dilanni bɛ fɛn toro o diyara n ye parce que munna ahan sɛgɛ tɛ kɔrɔlamɛ sɛgɛ tɛ dɔgɔ dama dilan quoi ahan kɔrɔ min bɛ bɛɛ fili ɲɔgɔn ma ahan cɛ kana kun b'a la muso kana kun b'a la cogo di yɛrɛ du kɔnɔna la ka ban yɛrɛ fɛn b'a la sa ahan an kana mun kɛ sisan ahan an kana kuma jɛmɔgɔ min ye parce que ale mɔgɔ fila bɛ yen a ka mun fili kan ale bɛ fili kɔnɔ quoi ahan wala mun fana bɛ fili la quoi donc ale fana tɛna ɲɔgɔn ka ɲina kan faamuna yɔrɔ kun don o diyara n ye an b'i fo halisa aw kana décourager aw timinanja n'a y'an sɔrɔ fana aw bɛ hakɛ to aw ka mabɔ telew la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ cogo min aw fana hakilina ye jumɛn ye an ka jɛmukan da kun kan allo waaleykum salam tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min an b'i fo i hakilina ye jumɛn ye jɛmukan da kun kan Bamakɔ in tacogo ka ɲi kojugu parce que ne ka lamɛn bilasirali sɔrɔla kosɛbɛ ahan o faamuya caman bɛ ka sɔrɔ a la ahan an kɔni b'a fo a ni cɛ ni bɛlɛjɛ an ye foli minɛ ka karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen bɛɛ lajɛlen foli minɛ nin wagati in na
nse ni ce ka welilla an bi fo an be mɔgɔ laban ta ka appel join no alsa wakil na jume jam kan da kun kan ladili kan be munu bulu ka di aba bismillah kenen ka allo wa alaikum salam to ko ma jam tuma ka wala ka bam allo an bi fo iya killa jume jam kan da kun kan aha bela jeli fulille amin ya rabbi amin ala ko do bela jeli ne se inci kawlilla ambe kanu baga kele la bela jeli fu minu ya wele numa soro amunu ya soro amma bela jeli fu ni wakatina alsa ani madam damele kajatu bayri bi nyombulu ka kuma jemkanda kun kani oyi ami wakati ne ko sisanto koro olu joro du konona na de joro be ska ke munya ni ferem be se ka soro yela mamu be ka do tabulu la sisanto fere be se ka soro la ma chama wili ke ku hakina tadi fukata sella dilikauma am se ka fo minu wili ke sanu hakina di nu kala dili ibse ka kuma jume fo ka daw ka kerengere ni ala am famille wili ke aya yira ka fo folo de masa kumba fo koro ka wili ka dumini totu dogonu bulu oyeti ndo o defendo ibse ka jume fo yorala ni ma fili ambal make ko ka to Yusuf Drame Yusuf Drame ka o ani adara mu kan bunu daraka ko sebe u be ka kili na wina ko jugu bo comme anye kala turu o ronina awo ayo mu fo kuye maramu o maraka ko jugu ko sebe nabi est ce que ma sa be ko o wali ablia nyini ngal gele o ti wali la dube ko no blinde bon baga o kuma dafa yoroni dola ni koro kumbe wuli a koro me la wuli ka dumini toto dogoni bulu yani dumini kunga damine fana dogode kumbe bila ka tike ko jisudi awo o fana kunye marado yi ka yira dogoni na e de kaka ye duguma mo yi e kaka ni ci wala bani ba tike ko Allah ba ne ba tike ko koro bu tike ko ka laba ni dumini bana fana le de be tike ko jinta fana ka bo ko se o be kunye maraye dumuni kero la o mara kumbe ke aya fa chogomi chogoroba ni demsenu fana kumbe dumuni ke nyogo fe tambela taw bolo sisa de musogoroba fana ni demsenu kumbe dumuni ke ila sisa ibito so wana bi demsenu baruga kanu me dumuni kero la o kun sisa kele ani kele dumuni kero la me ni koro ya sigi ka dajugo ta sigi atigi chokola Drame ya fa chokomina dogonu bu sigiti demu wabi kuma na ko ni kuma na bi ne tike bebi sigi uti fara ka fmaire atukula ubi sigi dumini ngati o ma wuli kuma manase aba wuli kuma do aba wuli ya fa chokomina dogoni fana ba ka barake na kila dumini na fana ati wuli ka kana dumini mina chede aba che katika ko jibo wasra ita ko jiso de foro donc o kera ano marabi boso kona kata kenemo abibo na tarali barake rola afara ko be ka du jadi comme ba fa ko mina ko be ka famille imagine abifo ni mu dona mbolo so kona na bora am to wali ade na ko robu ya to godiki so kono na bora amita ko ramu be kana mamito go bunya ni ango dogonu fana mine kanye na kira koroi ukanga mina chuko mina na tarafana ni kira obika ko ni kira jaman nyamogoy kelama ikira barakero nyamogoy libesi I dogonu jire chuko mi du jire chuko mina ibe sokona na fa ibika barakero fana jire ibika leader ni mani wali kana abe ko mi leader di koroi leader di am se ka foti na la fo kanga ke un bon leader donc alibi
isu dira me segina o kili anga kuma mana ta chukuta ta ka marinda yenya ni anga bo kuma yere konna na kumba yi fana ne yere de la kata rodola tuguda ankere fe rodola chamani ate kuru asigi kuru ma jiyono na koro be duminna le ba sunzurde o be duminna wa be tasari damne fuka ta fo ku klala ni ali ka kurun ta ka asigi fo na sor akoro be wulila ina fo en ne be duminina tanke e be dumini kuna ne be sunzurde amba dumini ke ne wulila ne be se ka siglanta wala kan sigi ani o yoro chamana mais onu kunni folo ye ali am se ka fo am ta to ko daw ni sila sisan ente se kulu nyono ye no am se ka sekulu matugo didi yan fa chogo mina do jengene na kono fe mabo parce que kada anga do anya yi an na be ka cin don doni wota bali kami se ka sigi ama ikitara to kura la yeni misaliya yi ne fana bina misaliya do dima ka fo ka be mati ko ne re maso na famille do intina to fo like ni kungo be famille la du dinga folo abe dogani ko mi téléphone ko yeko be noya famille groupe ka c'est ça aba bla dogani be ka laje ni kungo ka ngake ni se bana kenni balmayala doro be mando bakele macha ale mbu yere koroye ala ese kayi alhamdulillah aba fo ne re beneti na yodi doganu fana bebe don di wari mi ci mo be budo ate ci corona de ate ci jamante tamade abi dogani de responsabiliser o rola ka fa dogani ma abe ka wari ci lagarima wala gari fana mo hakili madi babo de ci kuma de do aba ci lagari ba be sebe kongo manake dépenser fin fait kan ke lagari de ba dégager na ya dégager apila ka compte rendu ke koroi amatia fa be fede o be ba makoya o bien wonne mai ko luka famille ko koroko ko anga keta ko dogani ko ya mi beta wallahi ma ya fo kan keta dogani be alna mandu yo ba fa ko korode ko ka keta abiketi alne mu muso ko ka be kuma ka fo ko ala ina se ka fo ko ka fenga ta fo korogere kumana na ko korake kumana ate ko muso la ka kuma blu parce que ya koro boya to ira muso yere la voilà bon ni autoro chugo konnana ifana bi dew mo o chugo de law parce que ameka kuma bunu koroba yara kaba ameka kuma barambe ka kesisa amunu be ka dew bangela sisa muna antan jija kabi dew fitini sisa parce que ameka temeno ni fo ami wati mi kono be wakati min bina il faut ka nga miri ulade mumina parce que mon temena on kay ko jugo bo ambe mu kono sisa o de be ka longo lamba o de jengene bo do jengene be sisa ambina de munu mo sisa anga jija ama sawiye mundama ango do ande umburo anga o marasiki an yɛrɛ ka bikilen den ka di ba ye den bɛɛ b'a dɔn ba ɲɛ kan o man kan dɛ mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo wala ni kan den bɛ yen o tɛ nkalon kuma ye dɛ den dɔ bɛ yen a b'i dusukun na parce que ni hali ni kalaya wagati a bɛ digi la ka tɛmɛ den dɔw kan o ye wajibi ye denmansa bɛɛ b'o dɔn fa b'o dɔn ba b'o dɔn mais den man k'a dɔn ko ne de ka di n fa ye ka tɛmɛ bɛɛ kan walima ne de ka di ba ye ka tɛmɛ bɛɛ kan jamais den man ka dɔn n'a y'o dɔn a b'o manja ta k'a da yɛrɛ kan a kɛra fɔlɔ ye o a kɛra camancɛ o a kɛra dɔgɔmani o laban ye o n'o kɛra différence bɛ créer depuis fitinin ni e y'o yira ale la tɔw fana y'o dɔn i ɲɛ kan o b'a miiri k'i man d'u ye bange dun mana kɛ cogo o cogo den tɛ se ka goya ye o mɔgɔ tɛ se ka den bange k'a goya ye o n y'a fɔ cogo min na dɔ bɛ yen nɔ affinité fɛngɛnin dɔ bɛ yen nɔ quoi o bɛ na dusukun na quoi o ye wajibi ye ni den yɛrɛ 2 3 a bɛ wajibi o bɛ kɛ mais a si tɛ se ka goya ye e ka maga dɔ la k'a lajɛ kɛ i b'a dɔn k'a fa bɛ yen i b'a dɔn k'a ba bɛ yen mais dɔ mana diya i ye ka n'o yira kojugu o bɛ se ka kɛ o wajibi mais n t'a ɲini dɔ ka goya i ye i k'o fana yira a jogo mana juguya cogo o cogo
a mana tiɲɛ cogo o cogo ba tɔgɔ tɛ se ka bɔ a golo la dɛ a ye fɔ ko karisa den donc n'a tiɲɛna i bɛ ala deli k'a dɛmɛ a bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo parce que ni den tiɲɛna ni e tora k'a repousser i y'a gɛn k'a ma bɔ i la dusukun kani de bɛna a la hɛrɛ bɛna a dusukun na donc o le k'a ka segin ka na sira ɲuman kan a tɔ bɛ taa sira jugu de kan donc ni mun tiɲɛna kana baara kana balimaw baara a y'a dɛmɛ a bɛ se ka sira ɲuman sɔrɔ cogo min dɔw sama man di ka na dɔw récupérer man di dɛ mais ni bɛɛ y'i seko kɛ a ka ca ala fɛ a bɛ na ne mun fana ɲɛna o mandiya fana ka n'o fana yira tɔw fana na hali kelen n'a kelen kana yira n'i y'a yira dɔrɔn a b'a yira tɔw la o de ye den man di ye surtout biden n'a a b'a yira a b'a fɔ e ka sɛnɛ baba ta b'i kɛ tan tɔ e ka sɛnɛ baba dɛ maa b'i bugɔ walayi kumakuncɛ kuma bɛɛ b'i bolo k'a fɔ filɛlibagaw ni kanubaga bɛɛ lajɛlen kumakuncɛ kuma k'a fɔ an filɛbagaw ni an kanubagaw ye je pense que an da sera kuma dɔɔni bɛɛ ma donc hali bi marako in yɔrɔ de don parce que nin ko mana munumunu cogo cogo i taara kɔnɔ i taara tilebi i taara bani i taara baba i bɛna mara de kɔnɔna na mara ka segin so an kumana minnu tɛmɛna kan an bɛ bi la sini bɛ ala de bolo dɛ mais an k'an jija sini ka ɲɛ ka tɛmɛ bi kan parce que kɔnɔ mun ka di kojugu donc an k'an jija an minnu ye sisan génération ye den wulitaw b'an minnu bolo an ka ɲuman don u bolo an ka kɔrɔ jɔyɔrɔ di kɔrɔ ma ka dɔgɔnin jɔyɔrɔ di dɔgɔ ma kɔrɔ fana k'a dɔn k'ale ye kɔrɔ ye a kana ba jɔyɔrɔ la n'i banni jɔyɔrɔ la i bɛ kɛ jɔyɔrɔ tɛ dɔgɔnin fana kana ɲɛ bonya ka kɔrɔ jɔyɔrɔ bɔsi a la ka dɔw bɛ yen nɔ parce que mɔgɔ caman y'a fɔ ko ni fɛn b'i bolo dɔrɔn tɛ dɛ diyaɲɛ mun y'a fɔ ni mansa ye diyaɲɛ da den kan a bɛ kɔrɔ jɔyɔrɔ bɔsi ka sɔrɔ hali dɔrɔmɛ t'a bolo o fana bɛ kɛ a bɛ se ka jɔyɔrɔ bɔsi ka sɔrɔ dɔrɔmɛ t'a bolo a bɛɛ tɛ wariko dɔrɔn ye an kana bila fɛnko dɔrɔn kan fɛnko dɔrɔn tɛ donc masaw minnu bɛ balo la an fa n'an baw u ka ɲɛ an ma u k'an dɛmɛ walasa an kafolen ka to an yɛrɛ fana minnu ye masaw ye an fana ka ɲɛ an denw ma walasa u fana kafolen bɛ se ka to donc o de tun bɛ n fɛ k'o fɔ an lajɛbagaw ye k'u bɛɛ lajɛlen fo kuma ɲɛna a bɛɛ ye foli minɛ fana an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ nin walawalali na ni kuma bɔra yan ni a digira mun na an bɛ hakɛto ɲini an ka laɲini tɛ o ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la kanubaga minnu y'an wele minnu ma an sɔrɔ aw minnu y'an sɔrɔ aw bɛɛ folen don nin yɔrɔ in na Abu Sanogo an b'a fɔ yan fo Côte d'Ivoire ale ye jɛmukan in kanubaga belebele foli hukumu kɔnɔ an bɛ an ka techniciens fo u jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in na ni o ye Musa Tarawele GMT ale ni Régie la Saka Kulibali a folen don nin yɔrɔ in na an bɛ kanbɛn da aw ye dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala yɛrɛ na ni heure kelen na Cherif la Jabaranin so ka aw kanbɛn